Malidenw ani Mali jamana lakana sabatili minisiri ale kɔni ye pick-up 17 di an ka lakana sabatiba dɔw ma. Halisa Mali lakana kunnafoniw de don an ka bi don kunnafoni na bamanankan na fɛn min kɔni ye an ka faamaw ka mobili kɔni yɛlɛla mugu pɛrɛnta dɔ kan o kɛra sababu ye ka maa 5 bɔɲɔgɔnko kɔni olu bana kojuguya. Mali kɔfɛ kibaru la jirala k'a fɔ farafina maa 2 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ɲangin bɛ Royaume-Uni fɛ ka sababu kɛ yuruku ye. Ninnu de tun ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛ dɔ fara min ka di aw ma ni Ala sɔnna ma ka kɛɲɛ ni bi sibiri ye Zulhijja kalo tile 14 hijira san 1442 an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila ɲɛta TV ka kunnafoni walawalali kɛnɛ ka to dun kan na. Mali jamana lakana sabatili fo ka taa se malidenw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabatili ma ni o ye ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye colonel major Daoud Ali Mohamedine a jirala k'a fɔ kunun kɔni fɛn min kɔni ye garde nationale olu ka état major kɔni na fɛn min kɔni ye pick-up 17 bɔɲɔgɔnko a ye o do olu ma wasa ka se ka u dɛmɛ u ka baara la cogoya min na malidenw ka lakana na se ka kɛ sabati fɛn ye. Sumu Yatara an ka jɛ k'ale ka baara kɛlenw lajɛ. Jɛkuluban bɛ yen nɔ n'a b'a fɔ a ma ko PARSEC olu kɔni ye dɛmɛ don kɛrɛnkɛrɛnnena an ka protection civile mɔgɔw kɔni ma ni waleya in kɛra an ka lakana minisiri yɛrɛ ɲɛna fo ka taa se Union européenne mɔgɔw ma ani garde nationale yɛrɛ état major ɲɛna. Ni mobili kofɔlen mulu bɛ taa jɔ pick-up 17 la o musaka taara se fo $325,000 ma. Ni mobili kofɔlen ninnu bɛna baara kɛ dugu mun na o de bɛ tali yɛrɛ kɛ Sokura kan Koro kɔnɔna Jugani Dinanguro fo ka taa se Modoro yɛrɛ ma a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa hali bi basigi ani kelenya o bɛ se ka na cogoya min na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'o sababuya kɛ banbaacimaw bɛ to ka taa bin mɔgɔw kan sanga ani sanga. Union européenne yɛrɛ conseiller mun kun bɛ kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ olu cɛsirilen don kosɛbɛ ka dɛmɛw kɛ don n'a nataw la hali bi yaasa lakanako min bɛ Mali la o bɛ se ka sabati. A ko ni dɛmɛ kofɔlen mun dilen filɛ a bɛna baara kɛ Tomiya fana kɔnɔna na sabula a tɛ wagati jan bɔ ko bingannikɛ wale dɔw kɔni taara ka Tomiya fana sigɛrɛ mobili ninnu bɛna se ka kɛ dɛmɛ ye finitigilakaw ma ni yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na. Ni dɛmɛ kɔni kun cɛra ni remise symbolique ye mun ni a bɔra Union européenne mɔgɔw yɔrɔ la ne k'a di an yɛrɛ ka minisiri ma Dawuda Ali Mohamedine ale fana ni remise kelen ta ni k'a di colonel Elise Jean Daou ma wa baara daminɛw kɔnɔna na mun ye miniti kelen tasi bila ye o kɛra ka ɲɛsin finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ yen n'u tora kɛlɛkɛyɔrɔ la ka jamana in yɛrɛ kumabɔ. Sumu Yatara ale ka o sɛgɛsɛgɛli o tɛmɛnen kɔfɛ a jiralen bɛ k'a fɔ an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ an ka sɔrɔ koɲɛw ma hakaja min kɔni ye finansi koɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ni o ye Alhuseni Sanu a jirala k'a fɔ ale kɔni ye maaba dɔ bisimila ni o kɛra Alamusa tɛmɛnen juillet kalo tile 22 san 2021 maaba kofɔlen tɛ maa wɛrɛ ye Madame Clara Ana de Souza a jirala k'a fɔ ale de kɔni ye Banque mondiale ni o ye diɲɛ selekinali ka banque bomba min kɔni bɛ yen nɔ o ɲɛmɔgɔyaso ka ɲɛsin farafina jamanaw ma min ye tali kɛ Burkinakaw fɛ Niger Chad nka ni ale yɛrɛ kɔni ka baaraw dakan bɛ an fɛ yan jamana in kɔnɔ ani an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ an ka nafoloko kɔɲɛw ma u ye ɲɔgɔn ye min bɔra a sigi la Abdou Watara ale bɛ a ladɔnniyaw la. Juillet kalo tile fɔlɔ san 2021 Madame Clara Ana de Souza ale kɔni choisila diɲɛ seligani jɛkulu tɔnba min bɛ n'a bɛ wele ko Banque mondiale n'olu ka kɔɲɛ bɛlen bɛ nafoloko ma k'a kɛ nɔrabila ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka na i da don wari kunkanko la Mali ni jɛkuluba in ka baara ɲɔgɔnya wariko kunkanko la u ka se ka lasabati. Madame Clara Ana de Souza ko ale nimisi wasara ale swanzilen ka na Mali yɛrɛ la barisa ko nin y'a san 11 ale kun bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ni baarabona yɛrɛ kɔnɔna na a ko laɲini min bɛ ale la o tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya min bɛ Mali yɛrɛ kan min ye sɔrɔ ko yɛrɛ u ka se ka wuli bɔ Mali kan fɛɛrɛ kɔrɔ ka se ka ɲini ka bila sen kan min ye nafoloko yɛrɛ u ka se ka bugu Mali yɛrɛ kɔnɔ Mali ani diɲɛ setigi jamanaw ka nafoloko yɛrɛ taacogoyaw da ka se ka don o waleya ninnu na min bɛ se ka kɛ
kɛ ɲɛta ye Mali ma ale nakun ye o waleya ninnu de o ka se k'a bila sen kan min ye an ka minisiri ye min ka koɲa bɛnlen bɛ nafoloko ma n'o ye Monsieur Aluseni Sanu ye ale ni Madame Clara Ana de Souza kɔni sigira ka baro kɛ min ye baara kunfɔlɔ ye u ka se ka ɲɔgɔn dɔn o waleya ninnu bilala sen kan minisiri ka kɔrɔfɔ la a ko wulikajɔ min kɛra nin ma kofɔlen fɛ n'o ye Madame Clara Ana de Souza ye ka ɲɛsin an ka jamana ma laɲini min bɛ u la o tɛ dɔwɛrɛ olu bɛna u jukɔrɔma don o baaraw la min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye Mali ale ni Banque mondiale ka bolodi ɲɔgɔn ka se ka jidi ɲɛta ka se ka sabati nafoloko la o waleyaw fana ka se ka kɛ ɲɛta ye Mali jamana ma. Halisa an ka jamana basigibaliya kunkanko kibaru la Boni a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni an ka faamaw ka bolimafɛn kɔni a yɛlɛla mugu pɛrɛnta kan ni o kɛra sababu ye ka maa 5 kɔni olu bana ko juguya kunnafoni ninnu bɛ a jira k'a fɔ waleya in kɛra jumadon kunu juillet kalo tile 23 san 2021 a kɛra yeni tilela to dun yɛrɛ waati cɛ sanga ani 11 waatiw la min kɔni an ka faamaw kɔni u yɛlɛla ni mugu pɛrɛnta kofɔlen in kan a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ni waleya jugu in kɔni a kɛra yɔrɔ min na ani Boni yɛrɛ cɛ ladelen kun tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 30 bonyanko kan a jirala k'a fɔ maa 5 ninnu de kɔni banana wa maa minnu kɔni banana fɛrɛ donna u ma MINUSMA ka cɛdenw fɛ wasa k'u kunda ni a ye lapitani kɛrɛnkɛrɛnnenya la Somnimo Dolo ni o bɛ Sewarekaw fɛ o lapitani so kɔni na u taara ni u ye an bɛ dugawu kɛ maa minnu banana nin ko ninnu na an ka lakana sabatibaw la Ala ka nɔgɔya kɛ u ye. Ni ye jɛkuluba ye anw ka jamana kɔnɔ minnu ka baaraw kɔni bɛ tali kɛ jateminɛw ma jateminɛw kɛ fo ka se jamanadenw kɔni u ka hakɛw tangali fo ka taa se min kɔni ye ɲangini baliya ani bɛɛ lajɛlen ka bila i ka haki la olu ka wulikajɔw kɔni kɔnɔna la u ka baaraw kɔni tako filanan u ye wulikajɔ minnu kɛ ka se ka maaw lakodɔn o la ni a bɛ fɔ ko rapport kɔni o présentation o senfɛ u ye a jira k'a fɔ nin baara ninnu kɔni bɛ tali kɛ ka kɔn don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ ni o kelen bɛ bonyamasegin ka da Nelson Mandela la no o bɛ bɛn juillet kalo tile 18 ma min kɔni ye ni jɛkulu kofɔlenba kɔni u ye barosigi de kɛ barosigi in kɔni hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye maaw ka hakɛw olu lafasali min ye camancɛ fanga waatiw kɔni kɔnɔna la ni ye jateminɛ kɛ ninnu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw la u ka wulikajɔw kɔni tɛmɛnen kɔfɛ kalo damadɔ baara la u bɛ a jira k'a fɔ olu kɔni ye maaw ɲininka ni ka maaw kɔni ka u hakilinaw ni u fɛlaw ɲini k'a dɔn ko u b'a jira k'a fɔ ni ye malidenw kɔni sigi maa 100 o 100 ko maa 67 ni a nɔkama olu kɔni bɛ a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Colonel Asimi Goita an bɛ don min na i komi bi ko a bɛ se ka an ka jamana in camancɛ fanga ka a mara kɛ ni ka se a kuncɛyɔrɔ ma nka wasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ koɲa in na wasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ koɲa in na an ka jɛ ka Ali Kulibali ale ka sɛgɛsɛgɛliw lajɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la fɛn ye sɛgɛsɛgɛli kɛ jɛkulu dɔw kɔni bɛ olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ malidenw kɔnɔna ka kɔrɔ ka jateminɛ fɛn ye kabini Asimi Goita ni ale nana fangana ni a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka fɛn ye Bandaw ani Moktar Wane ka se ka olu kɔni sen bɔ fanga na cogoya min na ka se ka jateminɛ ale n'ale yala fɛn ye ale na se ka fɛn ye Mali camancɛ fanga ka se ka a sɛnsɛn ka se a se yɔrɔ la wa o de hukumu kɔnɔ kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni sen fɛ u ye nana ye k'a fɔ ko fɛn ye 100 sara la i n'a ye k'a fɔ maa 67 kɔri 9 bonɲɔgɔnko jamanadenw kɔnɔna olu kɔni y'a jira k'a fɔ Asimi Goita ko a na se ka fɛn ye camancɛ fanga ka se ka a lase nɔgɔya kɔnɔ ani fɛn ye layurutimɛ kɔni kɔnɔna na cogoya min na o kɔfɛ fɛn ye o y'a jira k'a fɔ fana fɛn ye 100 sara la 64 kɔri 9 olu fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko Asimi Goita bini Badaw ale kɔni ye fanga kɔni bila ni Asimi Goita y'a ta ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ a fɛ ka se ka fɛn ye camancɛ fanga ka san kalo 18 min kɔni fɔlen don ka se ka olu kɔni kalo 18 tɔ kɔni latɛmɛ ko nka kabini o kɔni kɛla o kalo 18 min kɔni kun bɛ a kɔni ma bɔ o kɔni sariyaw kɔni kɔnɔna na ko hali n'a sɔrɔ maa 18 kɔri 5 bonɲɔgɔnko olu kɔni bɛ yen ni olu kɔni ma sɔn fiyewu fɛn ye ka jɛ ni Asimi Goita ale ka fɛn ye camancɛ fanga kɔni laban baaraw kɔni o de hukumu kɔnɔ fɛn ye ni jɛkulu ninnu u b'a wele ko OSIR ni dɔw yɛrɛ b'u wele ko Observatoire Citoyen contre l'impunité pour la redevabilité ni olu ni camancɛ fɛn ye jɛkulu caman olu de kɔni faralen don ɲɔgɔn na yaasa ka se ka ni baara in kɔni kɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ
ko Assimi Goïta min y'a to maliden caman olu ka danaya danbɛ u kan ka sababuya kɛ ko kabini a kɔnɔna bɛ fanga kɔnɔna na fɛn ye cɛmancɛ fanga kɔnɔna na Mali sariya sunba ko min bilala fɛn ye senkan février kalo tile 25 san 1992 waati ko fɛn ye Assimi Goïta a ma bɔ o kɔnɔna na fo ka taa se fɛn ye feuille de route min bilala senkan charte ko Assimi Goïta a bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni bila bato o de hokumu kɔnɔna na fɛn ye ASIRPU olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko o de la maliden caman u ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɔni kɛ olu kɔni kɔrɔla la olu kɔni y'a jira k'a fɔ a kilancɛ bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Assimi Goïta ko a kɔni na se ka cɛmancɛ fanga k'a ta ka se fɛn ye a se yɔrɔ la fɛn ye nɔgɔyabaw kɔnɔ ani ka se ka sira ɲɛnama kɔni di jamanadenw kɔni ma cogoya min na o kɔfɛ fɛn ye OSIRPU mɔgɔw fo ka taa se fɛn ye u bɛ min wele ko Amnesty International Mali fo ka taa se Fondation Tuwindima ani Free Press Limited ni olu yɛrɛ dɛmɛlen don fɛn ye Lazaraw ka jɛkulu tɔn kɔni fɛ ni u b'a wele ko Union Européenne olu ka sɛgɛsɛgɛliw dɔw kɔni senfɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ i n'a ye k'a fɔ ko fɛn ye dasago wale 299 ani 9 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni de kɛla ni o kɛla sababu ye fɛn ye ka se ka maa 284 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni kɛ fɛn ye a degubataw ye nka olu ka o jate ko o kɔni bɔla Mali yɔrɔ 60 bɔɲɔgɔnko kɔni de la o de hokumu kɔnɔ o kɔni ye a jira k'a fɔ ko o ka nin ɲinini o ye nin kɛ waati min o de kɛla janvier kalo kɔni tɛmɛlen nka o y'a jira fana k'a fɔ kalo 3 minnu tɛmɛlen ko u ye jateminɛ dɔw kɛ o fana kɔnɔna na o n'a ye k'a fɔ fɛn ye dasago wale 119 bɔɲɔgɔnko o kɔni de kɛla o kɔnɔna na ko i n'a ye k'a fɔ o dasago walew ko o sina maa minnu de ma kɛrɛnkɛrɛnna fɛn ye adamaden hakɛ ka se ka o kɔni buruja musolakaw ta fo ka taa se denmisɛnninlakaw kɔni ma olu ka adamadenya hakɛ ko o kɔni burujala ani fo ka taa ye fana k'a fɔ ko yuruguyurugu ko o kɛwale ba ko o kɔni kɛla fɛn ye jamana kɔnɔ o kalo 3 fana kɔni kɔnɔna na Aramata Gise Amnesty International Mali ale ka ɲɛfɔ cogo la fo ka taa fara fɛn ye ani a dɛmɛba jɛkulu tɔw olu ka maaw bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ kɔnɔ na o de hokumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ o ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ maliden 1,500 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔrɔla la fɛn ye denmisɛnninw ka taa se maakɔrɔbaw kɔni ma Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na fɛn ye Observatoire citoyen contre l'impunité et pour la redevabilité ni dɔw ko OSIRPU o kɔni ye laɲini kɛ Mali cɛmancɛ fanga maaw fɛ walima Mali faamaw kɔni fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka fɛn ye ɲangibaliya u ka se ka o kɔni kɛlɛ cogoya min na ani u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛkɛla sababu ye ka maa minnu wuli ka bɔ u nɔna ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka se ka segin ka taa o sigiyɔrɔw la ani lakana kɔnɔ cogoya min na ani maa u bɛ min fana wele ko violence basée sur le genre n'o o ye fɛn ye maaw yɛrɛ dancogo ɲagali minnu bi ta ka ɲɛsin o ma ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ ani fɛn ye ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ kalanko min ɲɛsinnen don adamadenya hakɛ ko labatoli kɔni ma olu ba ka se ka don olu la cogoya min na o kɔfɛ fɛn ye Amadou T Jara ni ale ye journalidoba dɔ ye fɛn ye u bɛ yɔrɔ min wele ko baro malien o yɔrɔ ninnu kɔnɔ na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali kiiri bulon ale kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ yaasa fɛn ye adamadenya hakɛ olu minnu bɛ ni o kɔni bɛnkɛlaw o kan diɲɛma kɔni fɛ o na se ka bato Mali kɔnɔ cogoya min na wa a y'a jira fana k'a fɔ fɛn ye Mali sariya sun yɛlɛmali ko kuma min kɔni bɛ a ye laɲini kɛ Mali cɛmancɛ fanga maaw kɔni fɛ k'a jira k'a fɔ o baara minnu dɔw kɔni kun kɛla fɛn ye Amadou Tumani Ture ale ka fanga waati a y'a jira k'a fɔ o baaraw o gafew bɛ o ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ o ka olu kɔni jateminɛ ka sababuya kɛ olu kɔni kɛla baara ɲumanbaw kɔni ye o de hokumu kɔnɔ fɛn ye Mali kunnafoni diso o ɲɛmaa fɛn ye Banjugu Dante fo ka taa se Nazaraw ka jɛkulu tɔn ɲɛmaa Union Européenne fo ka taa se o bi jɛkulu min fana wele ko Free Press Limited olu ka maaw olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni kɛmɛ ka wulikajɔ de kɛ yaasa bɛɛ fanga a na se ka bato Mali kɔnɔ ani adamadenw ka hakɛw olu fana na se ka bato cogoya min na. Halisa aw sɔgɔlen ka to Ɲɛta TV la ye ni an ka nin don kunnafoni ka kuncɛ fɛn min kɔni ye politikitɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni ala kodɔnnen bɛ ADP Maliba ni o ye Alliance démocratique pour la paix ni a ɲɛmaaba ye Aliyu Badara Bubakara Jalo a jirala k'a fɔ ko a na ɲɛfɔli kɛ an ye ye nin don kunnafoni ban waati cɛ maa min kɔni ye ɲininkali tɛngu a la o ye an balimakɛ ni ale bɛ baara kɛ radio Kiledu la Kasim Traoré a na ɲɛfɔli kɛ anw bɛɛ lajɛlen ye a ka bɛrɛbɛrɛtɔn ni o ye a ka parti politique ye a bɛ cogo min na i n'a fɔ an bɛ don min na i komi bi ŋaniya ni yeta min bɛ u la ka ɲɛsin an ka jamana ma fo ka taa se Aliyu Bubakar Jalo a yɛrɛ b'a fɛ k'i kanbɔ donna nataw la waasa jamana ɲɛmaaya a na se ka o sɔrɔ cogoya min na an bɛ an sɛnsɛn ka farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoni de lajɛ.
Centrafrique jamana ka mata ani saba ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko bɔnɛna u ni na a yirala k'a fɔ ko sigana kɔnikun kɛra jɛkulu la min ye Mamudu Tulun ka jɛkulu ye n'a bɛ wele ko CPC. Wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw bilala sen kan u ka jamana marabaaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin mata ani saba kɔni tun bɛ moto de la u tun bɛ ka taa lɔgɔ dɔ la dugu la dugu min bɛ wele ko Kuki. Maa dɔw kɔni u kunbɛn k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ u ni na ka sanga o ma kunnafoniya kɔni bɔra jamana marabaaw yɔrɔ n'o ye Centrafricaw ye k'a yira k'a fɔ ko Mamudu Tulun ninnu ka jɛkulu in de kɛra sababu ye ka nin maa ninnu faga. CPC jɛkulu in fana ye wulikajɔ bila sen kan ka kunnafoniyaw di k'a yira k'a fɔ ko olu nɔ tɛ nin waleya jugu in na min ye irisi yɛrɛ kɛlɛbancɛ dɔw bɛ munumunu na nin yɔrɔ kɔfɛlen in na ni olu yɛrɛ ma lakodɔn diɲɛ selekani jɛkulu tɔnba fɛ ni min ye ONU ye tigɛ kɔni sera olu de ma k'a yira k'a fɔ ko olu de nɔ bɛ nin waleya jugu in yɛrɛ la nka o bɛɛ n'a ta fanga sinamatɔ maa caman ale ni jɛkuluba caman bɛ minnu bɛ wele ko Code 2020 olu fana y'a yira k'a fɔ ko irisiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ munumunu na nin yɔrɔ kɔfɛlen na k'olu de nɔ bɛ nin waleya jugu in na min ye maa saba fana su fana ye o fana yira ka fara maa tan ni saba kan o b'a kɛ maa tan ani wɔɔrɔ ye wulikajɔ kɔni bilalen bɛ sen kan ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ɲini k'a dɔn maa minnu kɔni nɔ bɛ nin waleya jugu in na. Maroc jamana kan u ka kunnafonidila dɔ bɛ yen ni ale yɛrɛ datugulen don n'a bɛ wele ko Sulemani Raizuni a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ langolo foto dɔ bilala bɔlɔlɔ sanfɛ min kɔni kɛra sababu ye wulikajɔ ni basigibaliya sabatira Maroc jamana kan barisa a muso yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ la ko nin kɛra kasobon yɛrɛ gardien dɔw de fɛ minnu kɔni ye a ja yɛrɛ ta k'a bila bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ a yirala k'a fɔ nin maa kofɔlen n'o ye Sulemani Raizuni ye a bɛ tile 107 bɔ a kɔni balen don ka dumuni yɛrɛ kɛ juin kalo tile 10 a welela kiiri tigɛlamaw kɔni fɛ min ye a ka kiiri baara kunfɔlɔ ye olu bilala sen kan ka sanga o ma a ka kiiri lafasalikɛlaw kɔni tun y'a laɲini k'a fɔ a ka bɔ kasobo in na u ka taa n'a ye kɛnɛyaso la ka se ka taa a furakɛ barisa a tun bɛ sɔgɔsɔgɔ ani yɛrɛyɛrɛ la k'a to kiiribulon yɛrɛ kɔnɔna na o kɛra sababu ye a furumuso y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba kɔni bɛ ale cɛ kan barisa furumuso a n'a nɔfɛ maa caman ka kɔrɔfɔ la u ko politiki kɛlɛ o de kɛra sababu ye ka se ka nin kunnafonidila yɛrɛ minɛ ka a datugu kaso yɛrɛ la o kɛra sababu ye kunnafonidiso minnu bɛ Maroc jamana kan n'a bɛ wele ko Reporters sans frontières olu ye kunnafoniya caman di ka wuli ka jɔ k'a ɲini Maroc jamanatigiw fɛ u ka se ka nin kiiri kɛ gɛlɛya ani tilennenya kan jaabi min bɔra kiiri tigɛlamaw yɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ u ko kiiri yɛrɛ kɔni kɛra gɛlɛya ni tilennenya kan Sulemani Raizuni ani ɲangini min ka kan o de bɛ bolila kan barisa a ye waleya min kɛ o waleya kiiri de bolila kan. RDC jamana kan u ka dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Zongo ni olu yɛrɛ ni Bangi ka surun n'o ye Centrafrique yɛrɛ faba ye a yirala k'a fɔ olu ye u ka san 50 ɲɛnajɛw kɔni kɛ kunungo juma ɲɛnajɛ min yɛrɛ kɔnɔna na maa caman kɔni tun bɛ yen n'i ye nin dugu kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a dugu ani Centrafrique faba yɛrɛ bɛ dancɛ bɔ u ka tabiyaw ni u ka waleya caman bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye wulikajɔ caman yɛrɛ bilala sen kan maa caman fɛ ka se ka taa nin ɲɛnajɛ in na min kɛra sababu ye bɛn ni basigi ni kolosuma kumaw kɔni fɔra a yirala k'a fɔ nin dugu kofɔlen ye dugu basigilen ye dugu min yɛrɛ kɔnɔna na bɛn ni basigi ni kolosuma o y'u taa n'a ye u ka baaraw yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye jago ale ni mɔni fo ka taa se sɛnɛ ma u ka baara fanba bɛ boli o de kan u bɛ nafolo min yɛrɛ fana dun u bɛ tali kɛ franc CFA la kurun damadamani kɔni bɔra Bangi n'o ye Centrafrique faba ye ka yɛlɛ ba sanfɛ ka na Zongo dugu yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka na ɲɛnajɛ in yɛrɛ kɛ ni dugu kɔnɔdenw ye san 50 ɲɛnajɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye yɛlɛma kuraw ka se ka don mara yɛrɛ taaboloya la hakilina ɲumanw ani fɛɛrɛ kuraw ka se ka ɲini ka bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye Zongo n'o ye RDC dugu ye olu ka ɲɛta ni basigi ni kolosuma ka se ka sabati. Langilɛw ka jamana faba olu y'a yira k'a fɔ farafinna jamanaden fila bɛ yen olu kɔni tɛna yamaruya d'u ma u ka don u ka jamana kan tuguni ka sabu kɔni kɛ u ye waleya jugu dɔ kɛ min bɛ tali kɛ yuruguyurugu kunkanko la nafoloko yɛrɛ la a ma fɔlɔ o ye Guinée équatoriale yɛrɛ jamana ɲɛmaa n'o ye Teodoro Ngema Obiang ye a yirala k'a fɔ min ye foroba nafolo kɔni ye ale ye o caman ŋanamu a bɛ minisiriya jɔyɔrɔ la a bɛ san 23 bɔ a ye nafolo min yɛrɛ don a yɛrɛ ka ɲɛnamaya ko la o bɛ taa jɔ fo $500 miliyɔn ɲɔnbɔɲɔnko la min ye dakabanaso ye ka se Panguru ma ale ni mobili dagɛlɛnw minnu tun ye Michael Jackson ta ye nin ma kofɔlen ye o caman de san fo ka taa se Michael Jackson tun bɛ gan min don a bolo la ka dɔn kɛ n'a ye min yɛrɛ kasabi bɛ taa jɔ fo $55 ni kɔ la maa filanan o ye Zimbabwe yɛrɛ maa dɔ ye min bɛ wele ko Kudawasha Tagweri a yirala k'a fɔ ko ɲangini binna ale fana kan barisa min ye u ka jamana nafolo ye a ye o bayɛlɛma ka sanga o fana ma jamana yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ gɛlɛyali ale ni ɲɛnamaya gɛlɛyali a ye caman fara o kan min kɛra sababu ye wulikajɔ ni basigibaliya caman yɛrɛ la sabatira Zimbabwe jamana yɛrɛ kan l'Angleterre jamana ɲɛmaaw kɔni ko olu bɛna wulikajɔ bila sen kan ni maa kɔfɔlen ninnu ka se ka o ɲini k'u minɛ u ni kiiri min ka kan u ka se ka boli u kan barisa nafolo dunko juguya min bɛ kɛ sababu ye ka u ka jamana kɔnɔdenw bila sɛgɛ la k'olu tɛna jɛn n'o ye cogoya si la.
Ayiwa nin bɛ dansigi aw ka bi don kunnafoni la teleɲɛta ɲɛmɔgɔya so ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ma ɲɛta TV sugandili la ka anw kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye an bɛ jɛ k'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛn min kɔni ye halisa malidenw a ka bɛn ani basigi ni cɛbɛn sabati anw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ni Ala sɔnna ma waati wɛrɛ ne na kɛ yan ka aw ladɔnniya an ka jamana ani diɲɛ fantɔw kunnafoni la.